nouvelle du monde, les choses s'accélèrent. Très très bonne nouvelle en provenance de la Russie. Balmo, qu'il a l'opération Bané, nouvelle belle pau pentourné, Mali ni Russie les barabamou damné. Donc, à partager pour que Angandado ou nouvelle ou la à partager, ka kerbla, aka jem, aka ocha pour que Amsekandado, ni nouvelle banuna kada au clou. Voilà. Au temelengo, kunu Mali armée communiqué d'oké. Balmo, et ja terroriste nous meka jamfa wara kun labe ankama. Ne ma foye moué 800 millions. Mouya du mourola, kata ou former Hollywood. Film tourné là pour que kana galonjugu tagada Mali armée là. Mali armée ko ka bora dinge barika. Kunu Mali armée ko la hauta dinge belebele bado amena ndado ala ka bora oreka. Okun kelemega o dinge ko ta kubo galon tagada Mali armée là. Donc armée avec un ratissage que armée de barala avec un ratissage que avec un jugu gain avec un jugu mne kelengeni flafla kidal situation mega fait amena andado au fenela. Donc, nous ne knafonia tellement amena minda au clocan sans antenne mes vidéos. Donc, nous voulons le maximum de partage. Et partage que pour que nous gandado bi nouvelle tout monde gandado bi nouvelle tout monde. Ani mo chama mega mwele esia famu ko we rumeur do me yad agalika kola. Donc, amandado a rumeur la esia famu kada au cloca toujours ame mindo akola ame oda au cloca. Donc, balmo ay partage à OK. Voilà, aka kerbla, aka shemcha pour que vous kananga page ou kana asiali. Donc, quand on a fo chaque shérif ti ami aidra kabako fratri. Ala shérif ka so kabako fra la fra mununa ka impana pa dema. Tension, diabète, furudimi, rendimi, kodimi. Shérif ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10. Quand on a kutubu nanga wali fo sheko la sana kane belebele apese kwa teta te mochi. Koko mana gela maliko la wuli beke ka asegere na fo ambe sheku sokore ka ofo ka denga no sheku fitini demi kofora ka combien palmo aka fole be anga se mwadam kamarama ka se mouvement jeka bara na nyemgo baye tiraye vraiment aka fole o blebele bien ka chaque sala fo kanjalo ale de fa seku dauda kanjalo fo yang fo tuba kura morke ka kuma manja. Donc ma ina o fa partager fanga bonya jona pour que anga do sujet kono. Donc Mamadou Famanta bozo mori aka foli pele bien ni ko Mamadou Famanta ikoko kartiga o ka sanuya o froidement be abulo che ya froid la kika o lu froidement be abulo karamo Mamadou Famanta avec déplacement na Abidjan. Donc balmo a partager pour que anga dado anga sujet là très rapidement. Donc, à continuer le partage là, amena ni nanga techniquement janfa. Donc, à continuer. Voilà, à partager à fanga boya menale. Me feka élément do ira aula sisan. Voilà, donc ay partage fanga boya menale sang. Entre le Mali et la Fédération de Russie, il existe désormais un cadre de collaboration en matière d'utilisation de satellites dans divers domaines d'application. Un mémorandum d'entente a été signé ce matin dans ce sens avec la société Glove Cosmos, une filiale de l'entreprise d'État russe chargée des activités spéciales. Envoyés spéciaux à Moscou, Yaya Konate, Brahima Koulibaly. Pour ce deuxième rendez-vous, en l'espace d'un mois dans cette filiale de l'agence spatiale russe, la délégation malienne avait clairement défini ses attentes. Elle concerne essentiellement l'utilisation du satellite de communication pour divers usages, accompagné de techniciens à la... La délégation ministérielle a eu donc droit à une série de présentations détaillées et ciblées sur ces domaines d'intérêt. Nous avons eu une présentation ciblée sur les besoins du Mali,
besoins qui sont définis comme suit. D'abord, envoyer des satellites dans l'espace pour pouvoir améliorer donc la couverture Internet, la couverture en télécommunication, la couverture télévisuelle. Également, deuxième aspect, c'est tout ce qui concerne la surveillance du territoire. Amena, ay partage ka maba. Amena les données ay partage ka dron. Parlement nouvelle doumam baden e ben tourner. D'une cartographie minière, prospection sur les métaux rares et dans les bassins pétroliers et gaziers. Ce sont là les principaux éléments sur lesquels le Mali et la Russie entendent collaborer également dans le domaine minier, suite au mémorandum signé le mois dernier avec la société russe Rosgeologia. Les deux parties ont fait le point des avancées sur ces dossiers au cours d'une séance de travail. Le ministre des Mines, Amadou Keïta, est interrogé par nos envoyés spéciaux à Moscou. Sur la base donc, des documents que nous avions envoyés et qu'ils ont étudiés, qui nous ont fait des propositions que nous avons examinées ensemble, qui prévoient des activités qui s'étaleraient de 8 mois à 4 années au total. Et donc, ce sont des activités qui vont se mener parallèlement, et notamment l'établissement donc de la cartographie métallogénique dans notre pays. Ensuite, la réalisation de travaux de prospection concernant les métaux rares et aussi la réalisation de travaux de prospection au niveau des bassins pétroliers et gazeux. Et nous avons convenu, donc, pour que les choses puissent être bien fixées, de travailler de façon très concrète et très méthodique. C'est ainsi que nous sommes engagés dans notre retour à Bamako d'étudier ces propositions qui ont été faites donc, par les techniciens. Ensuite, nous allons réagir et rapidement les techniciens maliens et les techniciens russes au sein du groupe de travail mixte qui a été créé. Merci. Bon, donc, Aïcha Malame, les choses s'accélèrent, qui doit libérer là. C'est cool. Pour que nous puissions avoir... Bon, Abaye Kafo, qui doit libérer là, pour Jéhu de Benali, d'amener ça. Les choses s'accélèrent à 100 à l'heure, à 200 à l'heure. En ministre, en espace de 1 mois, quand on a là, c'est qu'on a nous qu'à trapo flana de Russie. Bon, ou tagara ou domaine de madobe, bara benale accéléré au delà et n'est mali jatoy. Bon, on a du corona fulo, yoro français qu'on mega fin peke. Pour qu'on a du corona fulo, on a seko po. Au delà où est qu'elle sous béouli coronfela là. Pour que coronfela ko claque à Bamako là. Donc, oui, mangan déplacé à ta centre là, ni a mais à cliver du coronfela là. Qui dal là, au gars, mais essayer à faire mon Bamako et menacé l'inter. Donc, on est stratégique là. Il va y avoir Mali et Mounike. Mali ni Russou y est tegeno bla seben pele bado ok. Balma o kolu bara ou accéléré. Yoro korole Mali. Il va y avoir un projet signera. Un projet ka lawalia ka bara damne. Balma o tikele. Mais Zena, cette fois-ci les choses vont en 100 à l'heure. Mali et Russou bla. Quand du corona folo fin fait be Mali konala. Ka damne pétrole, uranium, lithium, bauxite, manganèse. Quand du coup fin de be anga du coup lala. Balma ko risika ferege ko ka be yini damne. U ka yini pétrole be ora jumain. U ka pétrole yoro foin na be kidal le abe tawdeni ne. Abe nara de ku ka pétrole yoro foin. U ka pétrole yoro foin, u ka gaz yoro foin, u ka lithium yoro foin, u ka uranium yoro foin pour que anga seka nunu boli damne. Comme Mali expert ou ani Russie expert ou koube ka bara accéléré pour qu'on be damne. Parce que abadon wakati jam mune kunkera. Iba nango nga pétrole boli damne ou be giringa kele wili. Nous kele wili sa iba pétrole boli ana recherche. Iba abara bebe jo abe foka nga kele régler zena. Amanto guerre de kono, amanto kele de kono ka exploitation damne mbolmo. Pétrole min naw sengena no fe. Pétrole min naya kuma me awkulo la ka wakati jange.
pétrole min ni an bɛɛ kun bɛ ka hami a la tubabuw kun miiri ye anu hakilina kun ye pétrole min ye balimaw k'a bɔli bɛna ale daminɛ ko pétrole bɔli bɛna daminɛ donc pétrole recherche a sɛgɛsɛgɛli ko décembre min bɛ ka na an tɛ novembre la donc kalo wɛrɛ rusiw bɛna u ni maliyɛnw balimaw pétrole sɛgɛsɛgɛli a ɲinini a bɛna daminɛ sinon Amadu Tumani Ture ka taa na ATT kun ye pétrole ye kalo fila yanni fanga bɛ bi ATT ko kuma lasuruyara ko pétrole bɛ Mali la ko exploitation bɛna daminɛ balimaw kaburu kɛra faransi rebelles su k'u bila an na rebelles wulila non indépendance Azawad manamanakanw balimaw ka an dɛsɛ k'o projet ba in réaliser o de mankan nana wolo bi an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la o kɛra wagati min na ATT ka taa na kɛlɛkɛminɛn ba kun tɛ an bolo ATT a ye kɛlɛkɛminɛn ɲini na o ma sɔn ka d'a ma de sisan ni fanga min nana avion bɛ an bolo drone bɛ an bolo hélicoptère bɛ an bolo kɛlɛkɛcɛw bɛ an bolo an ka territoire fantan 4 bɛɛ sɔrɔ balimaw an bɛna fɛn kelen min b'an jɛ ka dugujukɔrɔ nafolo de bɔ dugujukɔrɔ fɛn minnu bɛ yen k'a baara bɛna daminɛ ani rusiw a projet kun signera wa projet exécution de bɛna daminɛ ko mois de décembre min bɛna kalo wɛrɛ k'a baara bɛna daminɛ transition an ka taa n'a ye fo 2030 an ka taa n'a ye a ma ban dɛ nouvelle ma ban tuguni a partager nouvelle filanan min bɛ tuguni ani rusiw du jamais vu un satellite des satellites de renseignement des satellites espions est-ce qu'il y a faamu des satellites militaires a kun kuma fɔra Russie an y'a demandé Russie fɛ a bɛ kalo kelen bɔ ko baara fɛnɛ bɛna ale daminɛ ko baara fɛnɛ ka teliya i b'a dɔn Assimi Shogel u ye ordre de di ko projet minnu balimaw o de la an bɛ kuma minnu fɔ n k'a partager a nafa ka bon dɛ don caman n'a hakili b'a la ne bɛ hakili jigin kɛ n k'an ye projet minnu ta avec la Russie n k'u teliya ka calendrier bɔ projet bɛ exécuter wagati jumɛn ne kun b'a kuma fɔ bon état filɛ ka o baara de daminɛ satellite ninnu k'a baara bɛna daminɛ Mali tɔgɔla satellite u bɛ missile fili k'an ka satellite ka yɛlɛ n'a ye ka taa bila Mali kabanɔgɔ sanfɛla la ko bɛ ka kɛ terroristes u ka déplacement u ka mouvement an b'a bɛɛ contrôler ni Algérie ko k'a b'an janfa an b'a ye ni Mauritanie ko k'a b'an janfa an b'a ye ni France ko k'a b'an janfa an b'a ye wa a kaɲi an ka sɛnɛfɛnw ma an ka sɛnɛfɛnw n'o k'a sɔrɔ tɔnw bɛ yɔrɔ min na yɔrɔ tɔnw bɛ tiɲɛni don sɛnɛfɛnw na n'o k'a sɔrɔ tɔnw bɛ ka tiɲɛni kɛ sɛnɛfɛnw na o bɛ ka tiɲɛni kɛ côté min na i b'a ye ni satellite b'a yira ni satellite b'a yira k'a fɔ yɔrɔ min sɛnɛ ka ɲi yɔrɔ min sɛnɛ man ɲi i b'a ye k'a fɔ satellite u bɛ o bɛɛ yira est-ce que y'a faamu donc u b'o yira a ye sɛnɛ kɛ nin yɔrɔ la a kana sɛnɛ kɛ en même temps ni san bɛna wagati minnu na satellite ninnu bɛ nin bɛɛ yira mais a nafama yɛrɛ ye min ye o satellite de renseignement satellite de communication donc o b'a ye maliyɛnw an yɛrɛ bɛna an ka ligne créer an ka téléphone nɛgɛjuru sira créer k'a sɔrɔ tubabuw m'an ka téléphone nɛgɛjuru siraw lamɛn k'a sɔrɔ u ma écouter n balimaw nin ye tare n ko transition ka taa n'a ye fo 2030 a ma ban tuguni dɛ balimaw a hakili b'a la Air Mali bɛna ale ye Air Mali bɛna wuli Air Mali su bɛna lakunu Modibo Keita ka taalen entreprise minnu binna Assimi n'a ka gouvernement Shogel u kalekan ye ko Modibo y'i sen da yɔrɔ min na k'u b'u sen da ye ko Modibo Keita taara ka usine fɛn fɛn binnen to k'u b'a usine bɛɛ lawuli Assimi n'a ka gouvernement u filɛ nin ye k'a signé Rusiw fɛ compagnie aérienne ko fɛrɛ de ka kɛ avion ka sɔrɔ Mali tɔgɔ la Mali halala avion Mali ka compagnie aérienne parce que France tun bɛ monnaie don a na su ko dugusɛjɛ n'u ni kɛlɛla dɔrɔn u bɛ Air France ka nali jɔ an kana gulon France ka avion na tuguni an yɛrɛ tɔgɔ la pankurun ka bɔ Mali c'est-à-dire k'a daminɛ Mali kɔnɔna la ka voyage kɛ Mali kɔnɔna la avion na o bɛn'o baara daminɛ ka voyage k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa Farafinna i mago bɛ Farafinna dugu min na Mali yɛrɛ tɔgɔ la avion ka taa n'i ye o tɛmɛlen ko vol direct nin ye koba yɛrɛ ko ka vol direct kɛ est-ce qu'il y'a faamu Mali ani Russie cɛ a b'a dɔn ko jago vol direct tɛ Mali ni Russie cɛ an dun ka coopération a tɛ se ka développer an ka coopération a tɛ se ka intensifier tant que vol direct a tɛ Mali ni Russie cɛ ko vol direct k'o bɛna kɛ directement Mali ani Russie cɛ la donc u bɛ ka baara kɛ o vol direct la transport fɛnɛ domaine terrain kunkolo ko k'o bɛna ale teliya n balimaw terrain ko ni terrain kunkolo ko o kuraw bɛna ale ani terrain sira kuraw bɛna ale sen balimaw Mali bɛna kɛ duguba de parce que jamana tɛ se ka développer fo est-ce qu'il y'a faamu moyen de transport ka k'i bolo jamana tɛ se ka développer est-ce qu'il y'a faamu f'i ka terrain sira la développer parce que terrain sira de bɛna ni marchandise caman ye terrain sira de risque ka dɔgɔ terrain sira embouteillage t'o la terrain sira i b'a ye k'a fɔ
et accident a dogon terrain sira ko goudron tiana i b'a ye k'a fɔ o ka dogon terrain sira la balma ko tramway olu fana bɛna le kɛ Bamakɔ Europe n'a taara Europe a bɛ terrain minnu ye est-ce qu'il y'a faamu u ka terrain électrique a bɛ boli dugu kɔnɔna la capitale kɔnɔna la o terrain électrique tramway ko baara fana ordre dira ko accélérer anw bɛ nin bɛɛ accélérer ka taa an ka jamana ci politicien jumɛn tɛgɛ kɔnɔ anw bɛ nin baaraba bɛɛ kɛ ko politicien jumɛn ka na centrale nucléaire fana o baara fana a projet daminɛ la a projet ordre dira ko ka centrale nucléaire projet accéléré ani centrale solaire Russie bɛna an dɛmɛ projet de développement min bɛ yen quoi balima ma fɔ an ka tungarankew ye k'u bɛ se ka na ko Mali jatɔla don nin ye Mali jatɔ de ye u bɛ se ka na projet monter u bɛ se ka na baara kɛ wa an bɛ ka taa technologie an bɛ ka taa o fana ɲɛɲini essayer a faamu donc balimaw ninnu ye nouvelle dumanbaw de ye en provenance de la Russie Poutine ye jamana masakɛ min ye n'a bɛ i dɛmɛ balimaw a b'i dɛmɛ a t'a tɔ to n'a y'i bila fana a y'i bila wa bi a ka danaya bɛ kɛ Mali kan a ko k'a bɛ Mali dɛmɛ sur le plan militaire mais sur le plan économique a bɛ an dɛmɛ parce que tubabu nous dɛsɛr'i la sur le plan militaire u bɛ fiɲɛ tigɛ i la sur le plan économique Poutine b'u dɔn Poutine ko k'a bɛ an dɛmɛ sur le plan économique Mali la an ka salaire ka doubler an ka salaire ka tripler Mali la an ka hɛrɛ sɔrɔ an kana fɔ k'an bɛ nata Europe fɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo ka u labaara ka nafa lase an ma ka sɛnɛ labaara ka agriculture labaara an balimaw Poutine ka vision ye nin na ko k'a bɛ Assimi dɛmɛ nin bɛɛ la balimaw anw bɛ mun wɛrɛ kɔ tuguni donc i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ k'i hakili tigi bɛɛ k'i jigi sigi Russiw bɛ ka an dɛmɛ o tɛmɛlen kɔ mun wɛrɛ bɛ na tuguni Mali armée communiquera Kidal armée tora a bɛ ka munumunu salon kɛ a bɛ ka patrouille kɛ parce que n'i ye dugu minɛ dugu minɛli ani dugu stabiliseli o tɛ kelen ye n'i ye dugu minɛ sisan ka juguw kɛ i bɛ taa sɔrɔ juguw b'u dogo est-ce que i y'a faamu dugu kɛrɛfɛlaw la dugu bɔdaw la donc armée de continuera a bɛ ka fouille kɛ dugu bɔdaw a bɛ ka o fouiller dugu kɛrɛdaw a bɛ ka o fouiller a ka fouille la dans un premier temps a taara bɔ terroristes bolila ka taa ka mobili 15 ani munitions caisse de munitions n'o ye kɛsu belebeleba ninnu ni obiw bɛ k'a ni obiw munitions bɛ k'a la ni baluw a tɔgɔ ni dusɛtiw munitions bɛ k'a la ni mortiers munitions bɛ k'a la Mali armée taara bɔ o 30 ɲɔgɔn kan Kidal kɔnɔna la donc armée y'o récupérer armée continuera a bɛ ka munumunu salon kɛ a ka fouille la armée taara bɔ fɛn jumɛn de kalama u taara lahaw ta dingɛba dɔ de tigɛ n'a bɛ fɔ min ma charnier balimaw u ye adamadenw de faga ka adamadenw faga k'u kɛ dingɛba kɔnɔ u kɛlen dingɛba kɔnɔ u filɛ nin ye ka bɔgɔ de kɛ u kan balimaw nin ye kojugu belebeleba de droit de l'homme mɔgɔw balimaw k'an ka terroriste ninnu bɛɛ ɲini k'u minɛ u taara dingɛ de tigɛ ka population civile ka mɔgɔ dɔw faga k'u b'o galon tigɛ k'o kuma ta k'a da k'o galon tigɛ k'o galon ta k'a nɔrɔ Mali armée la ko anw ye fagali kɛ mais balimaw Mali armée taara bɔ a kalama armée selen armée ye communiqué kɛ kunun ko ka bɛɛ bɔ a kalama ko ka bɛɛ la kunnafoniya ko terroristes ye dingɛ juguba dɔ de tigɛ est-ce que y'a faamu ka adamadenw ninkɛnɛ karaba k'a bila dingɛ in kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔgɔ k'a kan pour que ni Mali armée donna k'a fɔ ko Mali armée de ye nin dingɛ kɛ mais nin kana aw dabali ban dɛ a b'a dɔn nin cas dɔ delila ka kɛ yɔrɔ jumɛn a k'a kɛra yɔrɔ wɛrɛ la n bɛna aw hakili jigin Gossi Faransi taatɔ ka Gossi kan ta k'a di Mali armée ma u ye mun de kɛ i b'a ye o taatɔ Gossi u ye dingɛba dɔ de tigɛ u ka témoin minnu tun bɛ u y'olu de faga est-ce que y'a faamu a n'u ka a tɔgɔ espion u y'olu de faga k'o ninkɛnɛ karaba k'o don dingɛ belebeleba dɔ jukɔrɔ est-ce que y'a faamu Gossi kan kɛrɛfɛla la donc ni Mali armée donna mun de bɛna fɔ a bɛ fɔ sisan ni Mali armée donna ni Mali ma patrouille kɛ ni armée donna a bɛ taa fɔ ko armée de bɛ ka est-ce que y'a faamu ko armée de y'o fagali kɛ k'o ye Mali armée de nɔ ye donc u ye mun kɛ armée donnen Gossi kan kɔnɔ u ye terroristes bila ka marifa ci Mali armée la Mali armée bɔlen k'a bɛ taa terroristes ninnu ɲini ka taa terroristes minnu n'u bɛ ka marifa ci an na ka t'u yɔrɔ ɲini pour que ka se ka u neutraliser Mali armée a bɔtɔla a ka o ɲinini n'a ka o sɛgɛsɛgɛli la Mali armée taara sɔrɔ dingɛba dɔ tigɛlen bɛ hali siw ma don ka yan ka adamadenw ninkɛnɛ karaba ka k'a kɔnɔ Mali armée nana Mali armée bɛ ka o a tɔgɔ a ye dingɛ wuguba k'a lajɛ mɔgɔ hakɛ joli bɛ yen Mali armée b'o jateminɛ la Français y'u ka drone bila ka taa an filmer u y'an filmer u taara o information de fɔ diɲɛ kunnafoni disobaw la ani diɲɛ bɔlɔlɔ siraw la ko Mali armée k'a n'a ka partenaire Russie
k'u ye adamadenw faga ko k'u nin kɛnɛ karaba k'olu ka drone ye o ye olu ka drone o ye alors que mɔgɔ ninnu bɛ ka faga wagati min na o ka drone m'o ye mais su wɔgɔ bɛ tɔ la k'u ye o ye ka sɔrɔ Mali armée a kun bɛ enquête de la k'a lajɛ jɔn de ye fagali kɛ bon Faransi de y'o fagali ninnu kɛ Mali armée a preuve n'a dalilu bɛɛ bɔ ko Faransi de ye fagali kɛ gosi ka Mali armée tɔgɔ tiɲɛ k'an n'an ka mɔgɔw donna dɔrɔn an ka partenaires kan n'olu donna kan kɔnɔ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ko population sara mais Mali armée bɔra n'a dalilu bɛɛ o de la an ye Faransi convoqué ONU na Faransi ma sɔn ka na an wele n k'u ka sigi ka na n ko charnier min kɛra gosi n k'olu de don n k'a preuve b'an bolo an ka satellite y'o photo yira an ka satellite u y'u photo ta k'u photo yira mais Faransi ma sɔn a sigi ma ɔ filɛ armée filɛ ka o munumunu ni o salon min kɛ o mɔmɔni min kɛra armée ka mɔmɔni de taara bɔ dingɛ belebeleba kan dingɛ belebele min ni adamadenw o y'u faga ka adamadenw ni kɛnɛ karaba k'a bila dingɛ belebeleba kɔnɔ pour que ka Mali armée k'a tɔgɔ tiɲɛ anw m'o de ɲɛfɔ aw ya u ye fɛɛrɛ jumɛn de kɛ ka terroristes ka wari d'u ma u ka t'u former Hollywood yɔrɔ olu bɛ se film tourner ni montage la o bɛ se ka adamaden salen ka saga joli ni misi joli bɔ a ka bɛ k'e kɔnɔ k'a sara quoi u b'a a peinture cogo sugu dɔw la pour que ka diɲɛ mɔgɔ su k'a bila k'aw bɛ tiɲɛni na quoi donc terroristes taara o formation de kɛ mais Mali armée ye donni min kɛ Kidal an nana baro la de quoi normalement terroristes de kun kan ka ni charnier yira u kun ka plan ye mun ye dingɛba min yera pendant qu'an bɛ kɛlɛ la terroristes u kun bɛna ale dingɛba in de filmer k'a yira k'a fɔ est-ce qu'il y'a faamu ko Mali armée de ye nin dingɛba in tigɛ k'a bila k'an ye terroristes disons k'an ye adamadenw faga k'a bila nin dingɛba in kɔnɔ u m'o temps de sɔrɔ u bolila ka taa ka dingɛba in to donc a bɛɛ objectif ye imagine n'o y'a sɔrɔ u kun ye temps sɔrɔ u taatɔ ka dingɛba in to o fɔlɔ de kun bɛ image bila o mais armée nana baro la donc armée barilen o la armée ka fouille de kɔnɔna la an taara bɔ dingɛba in kalama k'a ye ko adamadenw ni kɛnɛ karabalen don k'a bila dingɛba in kɔnɔ Mali armée ye diɲɛ bɔ a kalama a ko k'a ye enquête dayɛlɛ mɔgɔ minnu don k'u tigilamɔgɔw bɛɛ bɛ minɛ ils vont répondre de leur sac an bɛ Mali armée fɔ an b'a fɔ bravo aux forces de défense et de sécurité victoire et gloire Fama balimaw a y'aw hakili sigi a k'aw jigi sigi a ka da Mali armée la Mali armée bɛ baara la an bɛ wagati min na balimaw u kɛlen don ka terroriste ɲɛmɔgɔbaw lakori terroriste ɲɛmɔgɔba dɔw n'u bolila ka na Kidal ils se sont retrouvés piégés u tɛ se ka bɔ tuguni armée ye karangada bɛɛ de sɔgɔ don n'a nataw la a bɛna nouvelle duman mɛn terroriste ɲɛmɔgɔba dɔw ka ko la karangada sɔgɔra u bɛ ka bɔ cogo ɲini cogo o cogo n'u kunbɔ yɔrɔ yɔrɔ armée b'u su an balimaw ni kɔngɔ m'u faga minɔgɔ b'u faga sinon u tɛ se ka bɔ don n'a nataw la a bɛna nouvelle dumanbaw mɛn ni Ala ni kira sɔnna Mali armée a bɛ ka terroriste encercler min kɛ surtout Kuruda wo la vallée d'Ameteta ye balimaw don n'a nataw la k'aw bɛna ale nouvelle dumanbaw mɛn a la a ti mɛn ni Ala ni kira sɔnna terrorisme ko a bɛ ban ɲina yanni diɲɛ wuli cɛ terrorisme ko kuma a tɛ fɔ tuguni donc balimaw ka aw fo k'aw barikada balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila Suri chercheur ka Fatumata Ɲani Batuli k'a fo a bɛ fantanw dɛmɛli min na a n'a ka œuvre sociale a n'a ka mouvement Ambikɔ u bɛ ka faso jɔn min kɛ jamana in kɔnɔ vraiment u ka fo k'u barikada n'an y'u fo an bɛ segin ka na ka yira mɔgɔw la caman bɛ ka na i ta mɔgɔ camanba de ye safinɛ commandé Cheikh Sufi Ibrahim Buare a ka safinɛ n'o ye jigitugu morikɛ a ka safinɛ siritigɛla garisɛgɛ ani dawula est-ce qu'il y'a faamu a ka siritigɛla a ka safinɛ ani a ka dawula donc i b'a ye k'a fɔ ni mɔgɔ minnu mago b'a la dɔw bɔra k'u ka commande kɛ ne yɛrɛ bolo i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 ani nin y'a ka tulubara ye mɔgɔ caman bɛ ka nin ɲininkali kɛ hali bi extérieur la mɔgɔ dɔw ye ne wele nin tulubara ye ɲininkali la k'u y'a ko mɛn n'o ye wa Shamsiya o tulubara ye n balimaw ni o tɔgɔ fɔra an ka dɔnnibagaw bɛ a dɔn Ala tɔgɔ gɛrɛgɛrɛw ani garijigɛ Ala tɔgɔ minnu bɛ garijigɛ kofɔ o gɛrɛgɛrɛw olu de kɛlen bɛ nin tulubara in na n'i y'a mu a b'i ko diya adamadenw ye a bɛ dawula d'i ma i b'a ye an ka tunkarankew la aw sigiyɔrɔ la i mana taa i ni adamadenw i ni yen sigibagaw ka kan bɛn an ka musolakaw est-ce qu'il y'a faamu olu fana ma to kɔ nin tulubara ko in na donc ni mɔgɔ minnu mago b'a la i b'a weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 donc a laban ye a ka jabɛti fura nin y'a ka jabɛti fura ani dusukundimi fura
Donc ni diabète be mɔgɔ min na dusukundimi be mɔgɔ min na i b'i jija Cheikh Soufi Ibrahim Boire i b'a ka nin fura ɲini donc a ka numéro 75 58 76 32 salam alaikum.